Bamako maaw kɔni hakilinaw kɔni ti kelen ye Mali sariya sunba kura bolodani o kɔnɔko falenni na ani a wote don cɛ o tɔ ye tile damadɔ ye ni maa dɔw sɔnnen don ni sariya sunba kura ye dɔw y'a yira k'a fɔ k'u fɛla tɛ an ka maa dɔw hakilinataw dɔn. Ne tɔgɔ madame Dunia Umfiyate. Ne kɔni ka carte ma bɔ fɔlɔ mais ni ye carte sɔrɔ n bɛ taa voter k'a sababu kɛ tagabolo kura minnu bɛ kan ka don Mali ko la a tagabolo ka d'an ye. Ne ye an balimakɛ Karim Traoré an fɛ gɛlɛya wɛrɛw bɛ yen min ka bon ni référendum kɛli ye sisan an b'a fɔ ko projet ka ɲi an b'a fɔ ko projet man ɲi an ko de fɔlɔ ka projet bila kɛrɛfɛ ka ɲɛsin jamana urgence ma jamana urgence ye mun ye bi farafaraliba min bɛ jamanadenw ni ɲɔgɔn cɛ jamana ɲɛmɔgɔw kan k'i ɲɛsin o de ma k'o fura sɔrɔ o la. Ne tɔgɔ ye Sekumar Jara ye n sigilen bɛ Buguni ne kɔni n'a ye n sɔrɔ kɛnɛya la ne bɛ taa voter sariya sunba yɛlɛmali a nafa min b'a la ne kɔni bolo o de ye hakilina dɔw bɛ yen ayiwa olu tun t'a kɔnɔ olu bɛ se ka don a kɔnɔ cogo min na n'i ye politikitɔ ninnu ta k'a lajɛ i bɛna ye k'a fɔ politikitɔ ninnu taabolo dɔw tun bɛ yen ayiwa o kun bɛ jamanadenw kɔ kan kosɛbɛ i n'a fɔ gouvernement yɛrɛ tun bɛ financement min kɛ o yɛlɛma donni a la vraiment o diyara ne ye kosɛbɛ. Fɛn caman bɛ constitution na olu yɛlɛmana ne kɔni n bɛ taga voter mais n ka carte ma sɔrɔ ni pièce min b'i bolo u kun ko k'o bɛ se ka kɛ ka vote kɛ ne kɔni bɛ se ka kɛ ka vote kɛ n bɛ taa voter wa n bɛ taa voter oui de fana ye parce que constitution ka yɛlɛma u ye fɛn dɔw yɛlɛma a kɔnɔ olu diyara n ye. Ne yɛrɛ kɔni ne bɛna taa voter sariya sunba kura in fɛn dɔ b'a kɔnɔ min ye ne ja kosɛbɛ an ka laadatigi kɔrɔbaw légitimité traditionnelle olu o ka baara bɛna don ba la o diyara ne ye yanni an ka dugutigiw ka fangaw ninnu ka bin ni ko kun nana sigidala mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ o kun bɛ ɲɛsin dugutigi de ma ayiwa a kun bɛ cogoya dɔ sɔrɔ a la nin yɛrɛ dɔrɔn kama ne bɛna taa kala ta. Ni waati in na maa caman de bɛ yen nɔ minnu m'u ka bugunatigɛ sɛbɛnw sɔrɔ mun b'u yamaruya ka taa wete k'o fara o gɛlɛya kan Bamakɔ yan nɔ gbadomuso caman de bɛ yen nɔ minnu kalannen tɛ n'u yɛrɛ tɛ fosi kalama ni wote koɲaw kan kuma tɛ sariya sunba kura kɔnɔ kow ma. Ne tɔgɔ ye Umu Sakiliba Damba a ko bɛ position ka tiɲɛ la n tɛ fɛn kalama a ko la u bɛ ka kuma fɔ yɔrɔw la n tɛ ka foyi faamuya a ko la. Ne ye madame Sisoko Awa Jalo ne bɛ bɔ Shikɔrɔni vote ko min bɛ ka na tiɲɛ na foyi t'a la an bɛ min kalama a ko la n'a fɔra k'a ko na kɛ tan a bɛ sɔn ka gɛlɛya dɔɔni dɛ. An b'aw ladɔnniya k'a fɔ ni sariya sunba kura o wetew bɛna daminɛ juin kalo tile 18 soldasiw olu fɔlɔ olu bɛna kɔn ka wete juin kalo tile 11 min ye jamana marabagaw yɛrɛ ka laɲini ye. Mariam Kuyate ka laseli don ka bɔ Bamako VOA Bambara.